Baba salam alaikum. Wa alaikum salam. Basiti la. Wa ça va. Endu ko la amba do jamana ina etu mo dogole. Anya ka bo endu fans club mo ka kenega. E rekele ki restaurant kenega. Emotion du mendi. Bon aboya ne mako sobe bon ni ro so jara. Parce que ni bi je bara ke ni mo bi do ala ki kan ala bi ki ma bonya bade. Bon ngana ni kenega ani ka e mo yo ku me to ko na wele boya na ma jara. Ali e rekele ne ngata. Wele fele Merci beaucoup. Donc, encouragement du bien, voilà ça nous a continuer. Voilà. Vraiment, nous nous disons parce que nous venons connaître dam boni ben na ko dlanen tawde parce que nous venons dam na watim na dugena e ko mi dugo ka kede parce que ne ko kiba ke wafo kiye musode sabula ko musode ka na du fe mais ka e bi ko o ye tanune donc ne wasara ne muso jara ali bi ne fe ma chama na bonna ali ne salin ko mo fe ne ko na continue parce que en ko fo wala ta ko fe bonya karama gashini fe o doro na bala o de ne re do ala donc ko dum zanu na sala ta vraiment ka muso. D'accord, merci beaucoup. Merci. Endo ana manula. Anu basiti la. D'accord, merci. Ame kene min kambi, min kene kene badi, awere ka kene organiser le fan club India. Donc awe ni organiser, a organisation d'abord hakina ni. Vraiment ni organiser d'abord mun ko son parce que ni ata bala de mali ko nana. Taso enu kadi mo chama badi. Bo enu kadi mo mun bon an caman bi an fara ɲɔgɔn kan bon tellement que an fara ɲɔgɔn kan pour que ka tila ka yira maliyɛnw na fana ko olu kanubaw baw de bɛ Mali kɔnɔna na o kama an ye organiser ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka se ka na an ka se ka ɲɛnajɛba in kɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord, organisation kɛlen kɔfɛ e yɛrɛ ye jama ye cogo min na est-ce que a ye nisɔndiya jumɛn na? Non vraiment ne content na parce que ne mɔgɔ fɛn fɛn wele a bɛɛ nana vraiment o content yɛrɛ o bɛ n kan quoi n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna mun fɔ quoi. D'accord. Maintenant sisan kumakan laban ne bɛ mun fɔ Endu kanubagaw ye parce que ni Endu ko lajɛ Mali kɔnɔ yan an t'a fɔ aw ye mɔgɔ fɔlɔ ye papa dun fɛnɛ y'aw kɔrɔw ye aw fɛnɛ tilala k'aw yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais aw bɛɛ ye gɛlɛya kelen de sɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye bi min Endu ka di mɔgɔ minnu ye n'a sɔrɔ u bɛ se k'u lancer cogo min na. Bon ne kɔni ne bɛ mun fɔ Endu kanubagaw ye dɔrɔn vraiment an bɛ Mali de kɔnɔna na parce que Endu filɛ nin ye a ka di mɔgɔ caman ye toujours u dogolen don quoi i m'a faamuya u k'u yɛrɛ labɔ quoi art de don quoi i m'a faamuya u k'u yɛrɛ labɔ i m'a faamuya ne b'o de f'u ɲɛna quoi voilà. D'accord, folikan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin i baarakɛɲɔgɔn ma? Non vraiment ne bɛ baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo vraiment parce que depuis organisation daminɛna u bɛɛ wulila k'u jɔ vraiment u bɛɛ y'u seko kɛ ne b'u fo k'u waleɲuman dɔn yɛrɛ de wallahi. D'accord, an tɛna ɲinɛ fɛnɛ d'abord Endu minnu n'i y'a ye Endu fɛnɛ jamana dɔ de don walima Endu y'aw kɔfilɛ o la nin baara in na? Bon nin baara in na vraiment u y'u kɔfilɛ parce que o représentant bɛ kɛnɛ kan yan. Bari o ye koba de ye vraiment o ye kɔfilɛ belebele de ye. D'accord, merci Endu Adama. Kanula. Voilà. Nanu baasi tɛ yen nɔ. Baasi foyi tɛ. Tɔgɔ ani jamu. Ne ye Dramani Kulibali. Donc Endu kanubagaw ko Marrakech. N yɛrɛ ɲɛ animateur ye radio ani télé la. D'accord, an b'a dɔn Endu ko la e tɛ mɔgɔ dogolen ye. Bon bi an ɲɛ b'a la an bɛ kɛnɛ min kan fans club India mɔgɔw ka ko organiser ne yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan a ye nisɔndiya jumɛn? Bon tout simplement n ka foli b'i yɛrɛ kosɛbɛ min ye fans club India mɔgɔ ye n b'o fana fo parce que an ye Endu la kanu an y'u kanu de mais an tɛ Endu ye donc maintenant kanu mana fɛn fɔ ma jufa quoi donc tout simplement n b'a fɔ dɔrɔn u k'u jija parce que n yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ Endu ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ yen n'Ala sɔnna. D'accord, kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ Endu ka fanu ye mais o kasilen don parce que jamana in kɔnɔ i b'a dɔn a ma nɔgɔn n'i ko i bɛ afficher dɔw b'a gɛlɛya caman b'a kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a mɛn an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ da cogo min na papa e bɛ se ka welemada jumɛn de kɛ o mɔgɔ la o ye pour que u ka se k'u yɛrɛ afficher n'a ye. Bon i b'a dɔn kanu ye fɛn dɔ de ye n'i ye fɛn kanu o bɛ se k'a dogo tugun quoi sinon waatiw tɛmɛna an tun bɛ mɔgɔ la k'a fɔ k'an ye Endu kanubaw ye mais an nana an t'o la k'an développer dɔɔni ka événement créer finalement an ka niveau la sa an y'a ye mɔgɔtigi dogo tuguni an y'a toujours ni fɛn o fɛn ka di i kana dogo ala kɔ o de ɲɔgɔn tɛ quoi. D'accord, ɲininkali min bɛ n bolo o kɔfɛ aw bɛ nin baara min na yalima est-ce que Endu u bɛ ka o kɔfilɛ aw la nin ko in mun? Oui sisan bi alhamdulillah parce que bi an ni Endu bɛ ɲɔgɔn kalama surtout ambassade la n'an mago bɛ fɛn o fɛn na n'an sera yen u bɛ wuli ka jɔ k'an ye et puis Endu bɛ fɛn caman kɛ u ka événement foyi tɛ yen u t'an wele min na an bɛ taa donc an fana mana wele yɔrɔ o yɔrɔ fana bɛ taa yen nɔ donc o bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko halisa ko in bɛ ka fanga sɔrɔ quoi awɔ. D'accord, o kumana sisan
wele ka laban jumɛn b'i bolo ka di ninnu ma k'u encourager walasa nin ka se ka nin ɲɔgɔnna ka se ka caya. Bon sera wele ka min d'u ma dɔrɔn n b'a fɔ dɔrɔn k'u jija n'i bɛ ko o ko la i b'i ɲɛ ci k'i tulo ci donc ka ɲɛtaga lajɛ dɔrɔn parce que n'i m'i ɲɛ ci k'i tulo ci i b'a ye n'i ko kuma lamɛn finalement i b'i lasigi kɔfɛ donc i bɛ fɛn min fana ye toujours kana fɛ k'i bɛ baara kɛ n'a bɛɛ lajɛlen mais kana bɛɛ bila fana quoi. Voilà k'o fɛ k'u jija. D'accord, merci beaucoup. Anu la ne balimamuso. Tɔgɔ ni jamu. Awa Keita, communément appelée la maman. Donc, tu es artiste. Oui, je suis artiste chanteuse. D'accord, merci. Bien, bien, fan club, India Mohoga, organisation Keneka. Bien, ma est restaurant Keneka, a émotion du monde. On remercie d'abord les organisateurs qui ont eu cette initiative, surtout ici chez nous à Mali. Je sais que c'est pas facile. Donc, il sera à Jamanaka, mais jusqu'à ce que la France Club crée. Moi, je pense que c'est une bonne initiative. Après ça, je pense que à Akila Munition Jambiema, par les fédères, la Endoni Donga, donc nous l'avons parlé de D'accord, c'est ça. Amis de faire, pour nous Sans de afficher parce que papa ko gɛlɛya b'a kɔnɔ e bɛ se ka misali jumɛn de lancer walasa u ka se ka u lancer baara in. Bon dɔwɛrɛ tɛ i b'a dɔn diɲɛ latigɛ fɛn foyi tɛ an bɛ don na ko bi ko gɛlɛya ti fɛn min na donc surtout an denmisɛnninw fɛ baara man d'a ye il faut que an ka gɛlɛya ye an k'o kun n'o kun kɔfɛ nɔgɔya bɛ na donc an ka gɛlɛya in bɔ yen an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni filɛ a ka caya ka bonya jama ka caya fo e n'u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ko bɛ sen na. o ti kan fili dɔɔnin. Merci beaucoup. Ah, bon face à nous là. Ça va. Université. Alhamdulillah. Ya ɲɛbi la fan club India mɔgɔw ka ko organiser nin kɛnɛ kan. Ne yɛrɛ kelen k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan. A ye nisɔndiya jumɛn de lase ma? N ka foli b'i ye fɔlɔ. N ka foli b'i lamɛnbaa ni i lagɛbaa bɛɛ lajɛlen ye. Kɛnɛ in n sɔrɔla da vraiment a ye nisɔndiya mun se ma ni n ko n b'a fɔ n bɛ dɔ bɔ a la. Salon la première édition kɛra la première édition in kɔnɔna na fɛn in u m'a minɛ i n'a fɔ fansi club dɛ u y'a minɛ i n'a fɔ Hindu kanuko bɛɛ ka kɛnɛ kɛ donc o hukumu kɔnɔna na an y'an jɔyɔrɔ fɛ an se ye mun ye an y'a kɛ an fana y'a kɛ n'a cɛ ɲinan u ko fansi club dɔrɔn tɛ ani bolokoli fansi ka ko labɔre donc bolokoli fansi o ye ne ka jɔko ye donc o ye bonya dɔ de ye wari t'a sɔrɔ donc ni ma se ka fɛn o fɛn kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ bi walayi voilà donc o de don quoi. D'accord, welekan jumɛn b'i bolo ka da Hindu kanubagaw kan parce que an ka baara in a ma nɔgɔn caman bɛ yen nɔ Hindu ka d'u ye mais i b'a sɔrɔ u bɛ se ka afficher ni Hindu ya fɛngɛ bɛ maloya e yɛrɛ bɛ se ka welekan jumɛn kɛ pour que u ka se ka fara u kan a ka se ka nin baara in kɛ ka se ka bon weleweleda o ye kelen dɔrɔn de ye kanu fɔlɔ quoi parce que n'i ko Hindu dɔrɔn bɛ hakili jigin kanu la i n'a fɔ ka film yɛrɛ ko mɔgɔw b'a fɔ ko an ka nin ka ca an ka kasi ka ca dɛ bon donc ni kanu fara dusukun na bɛɛ diyagoya o ye joli bɔ ɲɛna quoi a ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ i ka choix kɛ ka n'i miiri fɛn o min na k'i kun i ma quoi toujours i ka objectif de viser fɛn dɔrɔn don a tɔgɔlaman don i y'a faamu parce que n'an ko k'an bɛna bɔ ɲɔgɔn kan dɔrɔn a tellement t'a faamu quoi mais maa minnu b'a kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ maa maa bɛ yen dugu kɔnɔ diɲɛlatigɛ la baasi ma mɔgɔ tɛ a tigi ka kanuko ka bon wa a tigi ye maa ye fana maa b'a di ɲɔgɔn fɛ. D'accord, a bɛ nin baara min na a bɛ nin kanu min kɔnɔna na yalima aw ni Hindu bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko in na. Alhamdulillah e ka o ɲininkali fana diyara n ye an ni Hindu bɛ ɲɔgɔn bolo depuis 2020 parce que ko sigira sen kan waati sinon depuis 2017 an ni Hindu bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko la nka a ka kɛ Hindu ni Mali ka teriya yɛrɛ ye o daminɛna 2020 ka na se 2021 kɔnɔna na
ati la présidente yɛrɛ sigilen filɛ kɛrɛfɛ n'o ye Kadiata Tarawele an b'u de bolo fɛn o fɛn kɛ u b'an wele an yɛrɛ bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'u wele sɔgɔmada na wele ka taa fɛn dɔ la o tɛ lamɛnti la ne ni torofɛ dɔ fana nana o bilalen bi yan hakili la bɔra ka yɛrɛ présidente la sisan i n'a fɔ i y'a ye fana an nana Hindu dɔ fana ale fana baara kɛ an ka samedi la donc an b'u ko dɔn an kɛra kelen fɛn o fɛn n'a bɛ k'u fɛ yen a kɛra hɛrɛ a kɛra tɔɔrɔ ye an bɛ jɛ k'a bɛɛ partager ɲɔgɔn fɛ. kumakan laban jumɛn b'i bolo ani ne da ma se kuma min ma n'i b'a fɛ k'o fɔ nin bolo. kumakan laban mun bolo dɔrɔn n b'o adressé fɔlɔ fans club mɔgɔw fɛ ani n'a ma ko ye Hindu kan diɲɛlatigɛ la ko daminɛ ma nɔgɔ awa daminɛ na i bɛ tɔrɔ sira caman kan mais tant que ni kanu bɛ ɲɛfɛ ala ma i bɛ jaabi sɔrɔ a la quoi donc hali sisan an y'a ye ɲinan ta ani salon ta organisation ma kɛ kelen ye parce que fɛn dɔ farala ɲinan kan a ma fara salon kan jama dɔw nana ɲinan u mana ka dan dɔrɔn n'o bɔra fo Segu de ka na donc kanu de b'o kɛ wari ma d'u ma dɛ kanu de b'o kɛ donc hali sisan jama mun nana ka na u ka ɲɛnajɛ lajɛ k'a kɛ n'u ka ɲɛnajɛ ka participer u nɔfɛ o jama in u k'u jija u ka baasi kana foyi s'u ma n'o jama in mago b'u la tuma o tuma u k'u jija u ka taa o ma wa olu yɛrɛ tɛ siri mun na hali sisan ko wɛrɛ yira an na mun ye ɲinata fana tigɛ o de ye n ka welewele laban ye merci beaucoup merci. Alhamdulillah kɔni baasi tɛ yen nɔ an ɲɛ b'i la Hindu finiw na an b'a dɔn k'a fɔ e ye Hindu kanubagaba dɔ ye yalima e yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ bi fans club Hindiya mɔgɔw ka kɛnɛ kan a ye nisɔndiya jumɛn de lase i ma. a ye nisɔndiyaba de se ne kuma ka wasa n yɛrɛ kɔntana n terikɛ ani terikɛ n'o ye Adama Jalo a ye n wele ko fans club ani ɲɛnajɛ kan ka kɛ n'o ye le 19 n'o ye bi ye a ye ko n ka n gɛlɛya n ka se yen n ko n'Ala sɔnna ma n'Ala ma basi kɛ n na n bɛ se kɛnɛ kan yan n yɛrɛ sera tiɲɛ yɛrɛ la a ye n sewa a ye nisɔndiya yɛrɛ yɛrɛ de sabu Hindu ko an bolo ye fɛnba de quoi an ma foyi bila Hindu ni ko cɛ awɔ depuis ne fitinin n bɛ Hindu ko la donc i bɛ Hindu ko la fɔlɔ depuis fitinin ni mɔgɔ bɛ n'a gosi n'a ye walayi mais fɛn min ka di mɔgɔ ye o de ka di ye quoi. donc conseil jumɛn bɛ bolo ka d'u ma walasa ni ɲɔgɔnna kɛnɛw ka se ka caya. conseil bɛ ne bolo ka d'u ma u ka fɛn o fɛn n'i b'a la ani sɛgɛn tɛ ani gɛlɛya tɛ b'a la nka ko gɛlɛya to yen u k'u fɛn min kɛ u k'u fɛn o fɛn i b'a kɛ a minɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye c'est à dire a minɛ ni dusukun jɛlenya ye i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la awɔ papa yɛrɛ kuma si y'an bolo n'o ye papa Kamara ye an y'a ta ale de fɛ d'accord comme an tɛmɛna k'i ɲininka i tɔgɔ la a daminɛ i yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ Makan Jabate n'u bɛ wele ko Jimi Jimi merci beaucoup merci.